musokura te ya ini ala te ni mana senta dro musokura fana ba senta ni di musokura furu wa o musokura de ne furu a musokura kembe kan sonja de iba fo ko ne ma furu ha me musokura bi na soro ambi wallahi na ma no ma faga bi aka fo matu dokera tesa je dongo do be kangar da ite so ha musokura bi na soro nto e mana koli wallahi ka fo nto e mana koli no vraiment musokura ka furu ni ala chama amai ayin tora wallahi vraiment furu ni ala che furu ni ala che furu se ki se muso ti so itama tumasi o hera ya minini ka sa passer ni fe o bo na so ngono o fe on di ma i ga fini be bo passer so ngono me mana senta dro bo bita fini ni na e bi senta salam alaikum ni tara o esa wa kuruguru te ya kuma chare no di no nde gune no kwa wala ko ni tisa ne bora sansan on bita fini ni ndira ko mina fini passer ibaro musukura fle ni mo ko nyana mante kangarda musukura ya ka dese ay mun gatu ni mana senta dro musukura fana ba senta ka bo furu ndogo yala ese o kanga ke kalogo e fana ka ko do famia sa ka ko di mena famia chena furu muso ke ni sigi ka fo ma se ga munya ko e ko no bara ke la kontina se gonya ko kurukuru bita wallahi sigi ka fote sa da banye ba tika no ma tika fa ka fo matu kalogo sabali wallahi nta sika musukura ipolo dai dusi la bai salamu alaikum wa alaikum muma ambi abi sika toy kurukuru wai kan me wai kan fuite kalo nam ko john ça va mo kuma chama msi ko fo aka musokura yare de faka bi adonga ngoke fogodi ati sasa ne musokura bina dala atene ati boti musokura to dugu mo ko beta tiapi te kala muso na tie bla yona sa muso na tie bla yona to godi ntere ke ba kana ma muso tere kan muso bara muso na tie mara kele mana ke togo muso na tie sigi ka fo bala kana sigi ka fo te ntere ke ima furu go ne dia furu ya fa moi kalogo non combat tika faka ika fo tala kalogo ati sasa ne musokura bina dala boti avi o ikele musokura mana bo atogo be kari kono mo ko beda adabe wali kuma la mi asala la adabala amasala la adabala wo se be goya mbaro abe ni position ko ide na position ke abo kondo nte watancha puya mba ti fa kono no ma ti fa kono aka fo ma musokura ya mina mi fi ne teka musokura to esa ai kuduguru kala kuma kana sila de wala ne teka musokura muso sila chemara chale muso mara na na bifiga idala mi ayaw sigi ayo je o kele no de ayaw sigi musokura sika to kana tani ye aka musokura suta yam iso na vrai jotama isigi yam fe isigi yam fe ni teka kesa ko ne ko me sigi c'est bon ko be kene ngena ni teka kesa musokura ya ina toro kwa wala vraiment ayi toro kwa no ma chana to de ankle musokura kan ma ne be ma gere ne be wallahi kan meme ka fuite wa chebe o boya sisane kan meme da mara bi se be ngoro et puis ka boron boîte che kurukuru kan meme che ki mutara sewa sewa se chéri kalawo kan meme edu nya kumune no mina ouais e bro chéri kalawo he kumi kun bora he ni ma se ka tan soro kan sare la ko no kun tara fu lafia bu kalogo me ver kura fer la dobe no fika ka veri ni ver kelen sayi ha ni pari che don tarasa ni ko ni mara musokura ne kadi yo wala ne kadi ne bo daw kalogo debi bide nyanga ni asiri ngoni nga pari che don meta veri sayi yo wa flani kema du kalogo wala musokura kalogo veri je sais ando na ka dogo mbodo tu me sens bien wala chéri kalogo musokura non ni bi mi non wala tu m'aimes wala tu m'aimes kalogo ma tu m'aimes wala non kalogo ne be fera ta bo ay fera ay musokura bi mo bla boy basi amina wala tuna wala mene kuru amna bla kale ya to de bla bi mo bla abda basi de abse kata ni abse kata ibo abse kata amina na do garanchira ay garam ma anga nyoy ko do be ido amina nyoy mu nyoy no ay te ba be kala masanga ti ndo fo nyo do programme bla do ay tele juna ngata ay tele juna ngata choko kuma beto fo mzoni na musokura wala tu me sens bien chena che maybe darala
non a cɛbakɔrɔ to an kana plan dɔ sigi ɲɔgɔn kan i kɛ dɛsɛ k'o kɛ quoi ne dara de mun dara ko mais i b'a fɔ ni musokɔrɔba nana k'i b'a fɔ ka f'i yɛrɛ pa ni fɛnw bɔ wa mais o man bɛ yen est ce que a kɛra a ɲɛna hali n'a ma k'a ɲɛna i ka suma ko in fɛ kojugu mais ne ye pa mun bɔ a kɛra musokura ɲɛna hali n'a ma k'a ɲɛna n'a nana ne normalement e de kan k'a bila kaw la un coup e de ye musokura furu ka ne ma ou bien ne de y'a furu e de y'a furu kɛ mais an m'a place sigi ne ɲɔgɔn diyaɲɛmuso tɛ yan ne ko n bɛ fɛn k'a la n'o ma k'a la e ka mun b'o la ayi sa o tɛ kuma ye sa n ka cɛ e ye escroc de ye toi t'es escroc c'est escroc n ka cɛ aw tɛ foyi la jamana in kɔnɔ ka mɔgɔw ka muso o n'u muso bila ɲɔgɔn na donc an sera ye quoi an tɛmɛn'o ye kan yɛrɛ mais ne hakili la k'e de ye kuma fɔ ne ye quoi hali ni ne ye kuma f'i ye e mun fɔ e t'a kalama o ye mun ye ne mun kalama e ko ni musokura nana k'e b'a faga sur place i yɛrɛ pa dɔ bɔ i b'i sen kelen kɔrɔta i bɛ kurusibani cɛ n ka cɛ i yɛrɛ kɛ cɛ ye sa kana sɔn muso k'i mara sa mais muso ka n'i ye min fɔ kana siri muso ɲɛ k'i ɲɛ dɔn anw na n'i ye min fɔ anw ye ni muso nana dɔrɔn i kan k'o de kɛ hey muso ye muso de ne de ko n b'a ci bilen a banna c'est fini i y'a faamu n kɔni bɛ min f'i ye ni m'i cogo dɔ yɛlɛ kɔni muso b'i mara yan a ka mara n bɛ min f'i ye a ka mara muso jɔn ka fisa awɔ a ka mara a ka fisa ni muso jɔn ye awɔ kaɲi n ka cɛ a ye taa i bɛ taa yan fɛ ne yɛrɛ bɛ taa yan fɛ parce que i yɛrɛ ni an tɛ sira kelen fɛ dɛ aw ka taa kana ko i ta ye jɔn ye dɛ awɔ a ka taa gɛlɛya tɛ dɛ walayi a fɔ a ka taa yɛrɛ ta fɔ n'a sɔrɔ ni wuli sur place m'a da kaw la awɔ a ka taa ba ye ne ma fugari ne muso de tɛ yan n'i y'a kɛ tan i ye mun fɔ n b'a san i bɛ mun fɔ i ye mun fɔ n b'a fɔ sisan ne ye mun fɔ e m'a fɔ ko e m'a fɔ ne de y'a fɔ e fana ye min fɔ n b'a fɔ e ka taa ba ye e m'o k'e b'a préféré e ka taa ba ye taa n'a fiyɛ ti ma sɔrɔ yan sa walayi ne min f'i ye ni min cɛ ka muso foyi min kulo ni nafigiya tɛ foyi min kulo ni nafigiya tɛ ma piripara ma kunta kursi la la i b'a fɔ ko du ka n jɛ musokura o duma ne ye hɛrɛ la de o bɛ se ka ci kuma bɛ fɔ kɔfɛ de ko ye sinɔn walayi musokura o tuma na nin yɔrɔ in bɛ fɛ ka mɛrɛ awɔ musokura cɛ tɛ yan walayi cɛ tɛ cɛ Kalogo e terikɛ ninnu filɛ kɛ awɔ cɛ vɛrɛjo ne mana nafigi tɛ o vɛrɛjo ka jugu e ma ɲɛ taa kulɔlen na foyi tɛ ni nafigiya tɛ ni ala cɛ foyi ma vɛrɛjo kulɔ ni nafigiya tɛ Kalogo de wɔɔrɔ dɔrɔn tɛ ne mana ni vɛrɛjo ɲɛbɔlen tɛ ne yɛrɛ fɛ musokura o tɔ kɔni i bɛ fɛ k'a dama tɛmɛ dɛ o k'a ɲɛ b'i fɛ cogo di a bɛ ka nafigiya o kɔrɔ ka bɛ n fɛ de kɛ ayisa a bɛ k'i nafigiya parce que ninnu filɛ nin ye u tɛ mɔgɔ fɛn i m'a ye u tɛ mɔgɔ jaralen quoi a ma ɲi quoi Kalogo an ka bɛɛ bila sa kuma caman yɛrɛ ma ɲi mɔgɔ ma e b'a Kalogo ne mɛnna ne t'i digidigi an ka taa an ka t'i digi wa ne bɛ t'i digi musokura i tɛ digidigi a kɛ baasi tɛ ala musokura de b'a ba a kɛra fama ye sa n fa k'i yɛrɛ sɔrɔ